Nasci con le camere bene, come ci siete? Quando fotografie alla site dozoi. Alla site ginatigidi. Ko na ye fɛn fɛn fɔ kɛnɛ kan yan. Ko tɔgɔ bɛ Bamakɔ yan. Ko Folomani. Ni jinɛ juru bɛ ale la. Jinɛ muso 4 jinɛ cɛ 1 kamara. Ni maa min y'a kɛnɛ. Ni man ka dɛsɛ ka fulakɛ yɛlɛma ka kɛ wara kɛnɛ kan. Ale man ka dɛsɛ baara e ne fa ye kuma in ka bɔ. Ni y'o kɛ. O ni ale y'o kɛ. Sini u b'a fɔ ko ye Folomani. Ko sini ko mɔgɔw b'a fɔ ko ale ye Folomani. Ko jinɛ 5 min b'a bolo. A ye jinɛ 5 min fɔ. N'o jinɛ 5 jasa. Ka Mɔri Sangare jasa ka Sogoni jasa o ye 1000 ye. A ka juru fɔ. Jinɛ sɛbɛnnen bɛ ne kun jɔnɔ la a bɛ mɔgɔw ka sababu kɛ. Banabaatɔ bɛ kɛnɛ kan n bɛ se ka bɛɛ bɔ kɛnɛ kan sini. A ka min bɛ kɛnɛ kan b'a bɔ 1000 minɛ. Bayro k'i ka wuli k'i jɔ silamɛya bata k'i ka wuli k'i jɔ ko ye jinɛw jansa ye k'a minɛ k'a d'i ma. Ko jinɛ sɛbɛnnen di yan k'a bɛ tila ka. Jeliba micro jɔ da la ma tila. Sababu bɛ a n y'a fɔ a ɲɛna sababu bɛ n bolo ne ye mɔgɔɲa dɔnnikɛla de ye ne t'i don so ye ne t'i yɛrɛ yira dɔnnikɛla ye ne bɛ mɔgɔ mago dilan de mais n t'i mɔgɔ si mago dilan ni ma n t'a dilan ne t'a dilan don bi. Mun t'a tiɲɛna fana n b'o dilan. Muso kɔnɔma bɛ kɛnɛ kan yan nɔ a kɔnɔ gɛngɛnnen don mɔgɔ bɛ kɛnɛ kan yan nɔ a sen b'a dimi jeli b'a la a sigilen bi yan walayi dɔ ye boli ta muso dɔ ye boli ta a sigilen bi yan boli in man ɲi n'a y'a yira kɛnɛ kan n b'a sababu d'a ma bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan walayi dɔ la fila ka bɔ Faransi a bɛ kɛnɛ kan yan dɔ bɛ yan nɔ a somɔgɔ bɛ yan nɔ a somɔgɔ fana bɛ yan nɔ fa b'a la walayi kɔnɔmɔgɔw b'a kalama a bɛ kɛnɛ kan yan a bɛ kɛnɛ kan yan fa b'a la. A bɛ kɛnɛ yan somɔgɔw bɛ yan fana sira kana ci yan yan ne kɔnɔmɔgɔw ka yɔrɔ de n ka foli bɛ major ye Seydou tɔgɔ la ne ti nkalon tigɛ yan parce que i bɛ nkalon tigɛ i bɛ tunu yɔrɔ min na n bi yan yɔrɔ sababu sɛbɛnnen bi yan yɔrɔ i falen don gundo la dɛ mais ne ma deli ka gundo d'i ma fɔlɔ wa n ma deli k'a fɔ kɛnɛ kan ko n bɛ gundo di kɔrɔkɛla ma ni yɔrɔ sɛgɛnna ni jama sɛgɛnna ni bɛ se ka mun kɛ jama ye k'o demande yɔrɔ fɛ n bɛ sigi n b'o kɛ yanni kɛnɛ kan wa n ka foli bɛ kɔɲɔmuso ni kɔɲɔcɛ ye fana n b'olu fana sɔrɔ kɔɲɔmuso a den fɔlɔ ye muso de ye walayi a den fɔlɔ ye muso de ye. Allo. o yɔrɔ de kuran tigɛ wa an bɛ ɲɔgɔn na dɛ. Ayiwa Bayro Yasi ko k'a f'i ye ko ni ale k'i sigi k'i bɛ se d'a ma k'a k'i sigi kuma baara min b'a bolo a k'a tɔ fɛ voilà maka banna k'i ka baara tɔ kɛ kamara k'i ka baara tɔ kɛ ange Yasi ne bɛ se na nkalon dɔw sɛbɛn n'i y'a kɛ dɔrɔn maaw b'a ye kabi Ala k'i da i ma nkalon tigɛ. Ko Musa kelen bɛ kana t-shirt fila kana a sigilen n'o ye. Ko Musa kelen ka na Musa kelen ni pewu ko t-shirt b'a kan na ko Musa kelen ka na t-shirt b'a kan na Musa a kelen ni. Ko ni Musa tɔgɔ min bɛ t-shirt b'a la. Ni Musa tɔgɔ min bɛ yen ni t-shirt b'a kan na k'a ka na ne de bɛ sɔn ka tɔgɔ yɛlɛma ka kɛ Musa ye. Musa filɛ nin ye. Awɔ ne tɔgɔ Musa. E nana ne sɔrɔ yan. Ko sɛbɛnni min na d'i ma k'i ka diɲɛlatigɛ sababu dir'i ma.
sena don dɔ ko ale taara dama na ko dama binna kan nka ale ma to damantigɛ kɔnɔ k'a san 5 bɛ ɲinɛ ye san 7 ko ka sɛbɛnni kelen dɔ ma a dalen filɛ maaw a y'a lajɛ dɛ voilà ko sɛbɛnni de bolo. O sitan tɔgɔ dɔ bɛ musow la sitan tɔgɔ k'a ka furu sara sitan ko a ka maloya bɔ a yɛrɛ la k'a ka na a ka furu ko ala y'a latigɛ sitan k'a ka furu tiɲɛnen don k'a ka taama ka na a kana maloya a ka furu ko ala y'a ɲɛ ko sitan ka na o sitan nana sitan fɛ. Ka diɲɛlatigɛ sababu ɲuman dile Lasi la sɛbɛnni ninnu bɛ kɛ cogo di? Micro jɔ a taara Jeliba micro jɔ a da la. Ko Jeliba balontanna i kelen don k'a ka na souvenir minɛ a ka sababu la yɔrɔ wari t'an minɛ i kɛ tɛ wari fɛ i k'o minɛ. Jeliba balontanna kelen bɛ jama la. Voilà Bayro ko waati wɛrɛ filɛ wari dafara 20,000. Jeliba jeune ko k'i tɛ wari fɛ k'i b'o bila bara kɔnɔ ko fiyɛri kelen bi yan balontanna kelen Jeliba k'a ka na sisan kɛnɛ kan. A nana wa? a bɛ nalen. Ko musokɔrɔba kelen bɛ kɛnɛ kan musokɔrɔba kelen k'a ka na sɛbɛnnen kelen minɛ. Ko Jeliba fiyɛri filɛ ko ka sɛbɛnnen kelen d'a ma a minɛ i b'a tu k'a bila i kan k'a kala garankew fɛ yen ka bila i kan sɛbɛnnen bɛ maa o maa bolo. ayi Lasi ka diinɛ ko filɛ o t'a la dɛ. Lasi jo bala ba kelen ka dansogo jeliw ba kelen o ye kɔrɔlen ye. Sɛgɛni yɛrɛ filɛ yɔrɔ o fana fara i kun. o sɛgɛni iro a yɛrɛ ko minɛ k'o fara i kan sɛgɛni iro jo bala ka ba kelen filɛ o ye kɔrɔlen ye ka dansogo. alimatɛriw ka ba kelen ka fara fana jeliw ka ba kelen.